ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMS ka servisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la tarata Desambre kalo ale tile 30 san 2025 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na babu min ye tumututa janjo ye an bɛna na an da don la Buguni ye se sɔrɔ san 2027 o biennale fana bɛna taa kɛ Buguni ka kɔlɔw ka festival kuncɛra Kayikaw fɛ yen Menaka gouverneur ko min ye école karamɔgɔw ye k'u ka taa yanni janvier kalo tile 5 cɛ nɔn tɛ u bɛ bɔ olu ka jato la Wolomasiri tabaga ka wulikajɔ olu bɛ senna kiiriko ta bunakun kan sa maître Muntaka Tall ale tun ye sɛbɛn minnu don kiiriko la kunungo ko CNT maa minnu bɛ yen k'olu ka kiiri ma se ka sigi sen kan sabula ko kiiritigɛla yɛrɛ y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bila min na hakɛ min bɛ fɔ sariya kɔnɔna na k'o banna o kɔrɔ ko nɔminɛli tɛna se ka kɛ olu nɔfɛ min ye paramufu ye o fana baaraw bɛ senna kiiritigɛlaw bolo nka maa jalakilen don u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ ka f'olu ma k'o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini u n'u ka daliyaw ale ni chambre criminelle ɲɛkɔrɔla la pôle économique la an n'an da don o fana na maître Muntaka Tall ale ka laseli b'an bolo a kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin kiiri ninnu bɛɛ lajɛlen ma farikolo ɲɛnajɛ sɛgɛw u taara ɲɛ nka sɛgɛw ye maaw jigila misɛnya kunungo kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ tɔw fana minnu bɛ yen sa n'o ye Coupe d'Afrique hukumu kɔnɔna na ye an n'an da don la an ka jeu pronostic k'o jaabi fana di nin ye an sigikan ye bi k'an to Bamakɔ yan min ye biennale ye ale kuncɛra Falaye Keyita ani ne yɛrɛ an segira ka na Bamakɔ. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn biennale san 2025 a kuncɛra kari tɛmɛnen ndolati kɛnɛ min n'o bɛ tumutuka fɛ n'o tɔgɔ dalen don Baba Alikayiru la nin kalo in tile 28 jamana fanga ɲɛma n'o ye premier ministre ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ani ministre wɛrɛw taara ɲɔgɔn fɛ min ye turupu kɔni sa olu ye tile 12 baara kɔfɛ ɲɔgɔndanw su 9 kɔfɛ min ye marabolo 19 ka fara Bamakɔ kan olu kɔni y'u fasa fili kaki seko ni dɔnko ale taabolo bɛɛ lajɛlen fɛ dɔn bɛ a la dɔnkilidaw b'a la laadaladenw bɛ a la laadala fɔlifɛnw olu bɛ a la ka taa se ɲɔgɔnlaw ma maa 9 de kun sugandira n'olu ka ɲɛmaa ye Dr Fode Musa Sidibe k'u ka jalatigɛli kɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ jaabi ɲuman bɛ se ka di cogo min baaraw kun cɛlen an y'a ye k'a fɔ min ye jury maaw ye
u kɔni ye donbolo misɛnninw caman kɛ maa mun bɛ n'olu ɲɛna orchestre la ni bɛɛ lajɛlen ye u y'olu maaw di min ye buguninkaw kulukorokaw ka clavier fɔla bamakɔ clavier fɔla ale ye se sɔrɔ la orchestre ɲuman kɛra Buguni ye maa min bɛ n'o ye sunguru ye n'o kɔni sera ɲɔgɔlɔnbɔ la ka tɛmɛ bɛɛ ka sa o ye Fatumatu Diko ye ale yɛrɛ jouera Menakakaw olu fɛ muso min bɛ n'o ka fɔlifɛn fɔcogo ɲɛna ni bɛɛ lajɛlen ye o fana ye barika ye ka bɔ Tumutukaw fɛ yen min ye buguninkaw ye olu ka denmisɛnninw fana y'u bolo fa k'a to Nara denincinin min n'o ka dɔgɔnin bɛ n'o ye Aminata Kone ye ale kɛra dɔnkɛlaw la walen ye nin bɛɛ lajɛlen dilen kɔ ka ban sa u nana don min ye jaabi yɛrɛ ale sɔrɔla cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye k'a daminɛ sa jɔyɔrɔ fɔlɔ la fo ka taa se sabanan ma yanni an ka jaabi bɛɛ lajɛlen di maaw ma sa u y'a yira k'a fɔ seko ni dɔnko taabolo 5 min bilara ɲɔgɔndan bilara min hukumu kɔnɔna na a jaabi kun fɔlɔ o kɛra caciri ye caciri la a yira k'a fɔ ko kayikaw ka caciri k'o de kɛra fɔlɔ ye joyila kɛra filanan ye moti kɛra sabanan ye o kɔfɛ min ye orchestre ye fɔlɔ o kɛra kulukoro ye buguni kɛra filanan ye ka Tumutu kɛ sabanan ye min ye an ka laadala fɔlifɛnw ye ka fɔli kɛ ni olu ye o fɔlɔ u y'o kɛ Tumutu ye filanan kɛra joyila ye sabanan o kɛra Buguni ye min ye an ka laadala dɔnw ye o jɔyɔrɔ fɔlɔ dira Buguni ma filanan kɛra San ye sabanan o kɛra Ɲorokaw olu ye min ye solo de San ye dɔnkilida o jɔyɔrɔ fɔlɔ o dira kulukorokaw ma filanan o dira Tumutu ma sabanan o dira Kayiba Jabate ma n'i ye nin ko bɛɛ lajɛlen jate minɛ sa jɔyɔrɔ ko ta nasira fɛ i bɛ se k'a ye k'a fɔ sa jiri ka jate kɔfɛ olu y'a yira k'a fɔ ko min ye kuruko ta nasira la sa fala ye min fɔra an bɛɛ lajɛlen ɲɛna ye ko bɛɛ lajɛlen kun kan ka kuru 125 de ɲini o la Tumutu ale kɛra sabanan ye ale ye kuru 85 sɔrɔ min bɛ da o ka o kɛra joyila ye o ta kɛra kuru 90 ye min ta cara n'o ta ye sa n'o kɛra fɔlɔ ye o kɛra buguninkaw ye olu ye kuru 92 sɔrɔ 125 sanfɛ nka fala ye jiri u y'u ka jiri baara kɛ nka an fana ɲɛ tun bɛ yen fo an ka fɛn dɔw fɔ mɔgɔw ka se ka u faamuya maa maa ye biennale ye k'i ma kulukoro ye classement la i bɛ ɲininkali kɛ ka da ko caman kan kulukoro n'i y'a jateminɛ nin waati laban in na kulukoro marabolo ni maradenw ni mara kɛcogo ni mara ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo kulukoro fala ye u ye baba de don denmisɛnninw ka ko la tulonkɛ fɛn fɛn bɛ yen kulukoro gouverneur a y'a bɛɛ ta k'a da nin kan n'u ko fɛn o fɛn yaasa denmisɛnw ka se ka bila bɛrɛw kɔnɔna na a b'a ɲini ka di u ma n'i hakili b'a la nin y'a san 2 ye super coupe asimi kulukoro de bɛ ka wuli k'i jɔ n'a ye fala ye baara de bɛ kɛ labɛnw de bɛ kɛ denmisɛnnin ɲɛnamaw de bɛ ɲini minnu n'a ka kan k'olu sugandi k'olu bila a la kulukoro y'o kelen de fana kɛ k'a ka denmisɛnninw bila internat la k'u labɛn ka orchestre minɛnw ɲini ka d'u ma ka musaka di fɛn o fɛn bɛ yen n'o tun ye ko ye kulukoro y'a bɛɛ lajɛlen labɛn fala ye kɛnɛ fana ka kulukoro min bɔra ka yira an na tiɲɛ na jiri y'a ka jiriya baara kɛ nɔ tɛ hali Tumutukaw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'olu ni jɔyɔrɔ sabanan man kan nka denmisɛnw ka tulon don nka fɛn caman bɔra fala ye jiriw ka ko in na fɔnkɔɲɔgɔnkow yera la gɛlɛyaw baw yera la kuma caman bɛ yen ko caman bɛ yen o kɛra nka min ye jamana ɲɛmaaw ye ani Tumutukaw yɛrɛ ye fɛn minnu fɔ o kama maaw ma misɛnyaba ta ka ɲɛsin Tumutu biennale ma fala ye kun caman na i b'a kun fɔlɔ daminɛ min na marabolo ye biennale bisimilali kɛ fala ye marabolo kelen o kelen ni bɛ taa i ni maa 100 ni maa 20 de bɛ taa Tumutu t'a la u y'a bɔ maa 100 ni maa 20 na ka na kɛ maa 90 ye tagali bɛ ka se tuma min na a nana kɛ maa 50 ye o ye yɛlɛmaba don ko la ɲɔgɔndan bɛ kɛ fɛn 8 de ni ɲɔgɔn cɛ nka u ye 3 sama ka bɔ a la an ka laadala fɛn kɔrɔ minnu bɛ yen n'an b'olu yira maaw la n'a fɔ ma ko evru daru u y'o bɔ a la o kɔfɛ maaw bɛ dɔn min kɛ n'a fɔ ma ko ballet à thème u y'o bɔ a la ka n'i jɔ ka dɔnkili da min ye kɛri ye u y'o bɔ a la fala ye jiri ale ni ko labɛnnaw degun caman yer'u ka baara la majɛ caman yera la fɛnw yɛrɛ yera zen biennale la a ye maaw kamana gan sabula biennale yɛrɛ sigikun ye min ye an ka marabolo maaw kana ni seko ni dɔnkow ye nka fɛn wɛrɛw taara ye Tumutu biennale la minnu yɛrɛ labɛnw n'u kɛcogow ɲini kana tɛmɛ biennale yɛrɛ kan waati dɔ la maaw tun b'u yɛrɛ ɲininka n ka taa mun na ka mun to k'a sɔrɔ bɛɛ ta kun ye biennale jate de ye donc an kɔni bɛ min fɔ jiri
tiɲɛna anw bɛ se ka fili dɛ nka anw ye min y'a ɲɛna Kulukoro kun ni jɔyɔrɔ ka kan. Kulukoro ye baara kɛ, Kulukoro y'a se yira, wa bɛɛ lajɛlen kun danganen don k'a fɔ ko Kulukoro ani jɔyɔrɔ dɔ ka kan. Nka Ziri ale de ye nin baara in kɛ tancogo la. A Ziri kelen in fana Falaye a ye laɲiniw kɛ. A ka laɲiniw na a y'a yira k'a fɔ ko min ye biennale ye, Mali bɛ dɔnni taamasiyɛn minnu ye n'o ye Mali drapeau ye, Mali hymne national ye, Mali jɔnjɔn n'a fɛn ma ɲɔgɔlɔn tɔ fɛn fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ Falaye ko maa maa n'i bɛ ɲɔgɔlɔn kɛ walima n'i bɛ fɔli ni fɛn kɛ i ka olu minɛnw tali sen bɔ a la sabula an ye hymne 7 de jɔ an ye hymne 7 de jɔ sugu kɔnɔnaw la ye. Donc a sɛgɛn barika ka bon ani minnu fana bɛ taa drapeau ta Mali drapeau ta ka taa sɔrɔdasiw ka minɛnw ta ani fɛn wɛrɛw u ko ko siɲɛ wɛrɛ a ka jateminɛ olu ka sen bɔ a la. Ziri ko fana ko ni Ala sɔnna a ma yanni biennale wɛrɛ cɛ fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan hakili jagabɔ ka kɛ biennale yɛrɛ kɛcogo ɲuman a n'a labɛncogo ɲuman na. Hakili la k'a fɔ ko kuncɛli la premier ministre ye jaabi dɔ di o la fɔlɔ Falaye o ye mun ye biennale wɛrɛ min bɛna kɛ yanni an k'a kɛ taali ye ko parce que an kan ka taa u y'a lasegin ka na n'a ye Buguni san 2027 an bɛ taa Bani Mɔnɔncɛkaw fɛ yen n'an bɔra yen san 2029 n'Ala ye an si jɔ k'a kɔnɔ o bɛ taa kɛ Mege t'a kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen min ye san 2031 o dira Gawokaw ma. Falaye fɛn caman de bɛ yen min kɛra biennale in na ko caman de bɛ yen min ma dafa biennale min yɛrɛ ne dabali ba hali chauffeur ye grève kɛ biennale la chauffeur minnu taara ka baara kɛ u ye grève kɛ nka Falaye nin bɛɛ la fɛn 3 bɛ yen an k'olu fɔ an kana ɲinɛ olu kɔ. A fɛn fɔlɔ ye mun ye Tumutu dugutigiw Tumutu kabilatigiw Tumutu dugulamaw Tumutukaw yɛrɛ u ye min kɛ depuis Ala kɔni ka ne da ne m'a ye biennale la. Falaye an segintɔ marabolo minnu bɛ yen n'olu ma foyi sɔrɔ foyi bagan na Falaye o ye misi 5 saga 3 ye n'o dɔw ta ye 7 8 balo sen t'o la dumuni sen t'o la bonya sen t'o la a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ biennale la nin san 10 laban in na. N'i y'a mɛn jatigiya yɛrɛ Tumutu dugutigiw Tumutu alimamiw Tumutu musokuntigiw a kamalenkuntigiw a ɲɛmaaw a dugudenw minnu bɛ jamana wɛrɛw la Falaye u y'u wuli ka jɔ mɔgɔ o mɔgɔ donna Tumutu kɔnɔ biennale la i bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɔni fɔ kɔngɔ kɔni tɛ an kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn o la. Falaye fɛn 2nan ye mun ye o ye cɛsiri min wulikajɔ min kɛra denmisɛnninw yɛrɛ fɛ n'o ye turupumuladenw ye k'u fasa ja gɛlɛya n'a ta bɛɛ dɔ bɔr'u la cogo o cogo ko gɛlɛyara cogo o cogo denmisɛnninw yɛrɛ y'u jija ka se ka ɲɛnajɛ di an ma ɲɛnajɛ min n'a niveau yɛlɛla ka tɛmɛ Mopti ta kan kosɛbɛ a baaraw kɛcogo la parce que n'i y'a jateminɛ dɔrɔn Moptikaw fɛ yen Falaye min tun ye fɔlɔ ye tun ye Segu ye ale ma ye Zen nka min tun ye 3nan ye n'o ye Joyila ye ale kɛra 2nan ye 2nan o kɛra fɔlɔ ye o kɔrɔ ko mɔgɔw ye baara kɛ Kulukoro min kun tɔgɔ kun tɛ foyi la Mopti ale nana a yɛrɛ sɔrɔ nin ko in fana camancɛ la ka se ka na ni orchestre ɲuman ye ka na ni dɔn ɲuman ye ka se ka na ni ɲɔgɔlɔ ɲuman ye hali n'o y'a sɔrɔ Ziri ma sɔn Kulukoro la Kulukoro kɔni ye min yira jama ɲɛkɔrɔ jama ye min ye miiriya bɛ mɔgɔw la mɔgɔw ni hakilina min taara Kulukoro kun ni jɔyɔrɔ ka kan nin ko in na nka Ziri de y'a jalatigɛ tancogo la k'a kɛ tancogo la Falaye. O mana tɛmɛ ka bɔ yen fɛn wɛrɛ min bɛ yen n'an b'o foli kɛ kosɛbɛ Falaye o ye wolomasiri tabaw ye. Ni maa taara Tumutu i ni hakilisigi nana i ni lafiya nana foyi ma tunu i bolo maa ma degun maa ma se maa ma hali kalama maa waasi Ala barika la ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ tile kalo 1 kuturu dafalen an ka sɔrɔdasiw de y'u jɔ u jɔyɔrɔ la Falaye su ni tile olu de tun bɛ yen i ye sɔrɔdasi ye o i ye gendarme ye o i ye sapeur pompier ye o i ye policier ye o i ye eaux et forêts ye o i ye douanier ye o ɲangadu n'a ka cɛ dɔw Falaye u ye fa bɛɛ lajɛlen u y'a lakana an kan ka olu de fo kosɛbɛ sabula n y'a mɛn ngɔngɔn 5 n dɔrɔn 2 de bɛ dugu la k'a fɔ ɲɛmaaw ye anw ye min ye Tumutu biennale la ni biennale tora ta biennale ko bɛ ban ka da mun kan farankan minnu yera Tumutu biennale la n'o tora sen na a farankan barika mana bonya ni ɲɔgɔndan ye mɔgɔw ta kun ye min ye a b'a tiɲɛ wa denmisɛnnin minnu fana b'u bolo k'u bɛ k'olu don ko ka taa bila ko ɲɛnabɔli la Falaye u t'a ɲɛdɔn n yɛrɛ y'a mɛn kuma dɔ senfɛ ko dɔ kun ko ka arabu yɛrɛ don ɲɔgɔndan na an ko ale m'a dɔn biennale sigikun ye min ye ale ma biennale ko faamu hali bi kɛnɛ kan ye fana
an ye fɛn dɔ ye an m'a dɔn k'a fɔ o sera ka kɛ cogo min Fala ye san laban seko ni dɔnko laban san o jaabi taara di ye ka région ta k'a fɔ ko olu ye fɔlɔ ye dɔ ye filanan ye dɔ ye sabanan ye biennale yɛrɛ dun fana ye ɲɔgɔndan fana ye tuguni a ko a ye maa caman bila ɲininkali ni fɛn caman na parce que hali turupu ɲɛmɔgɔlimak'u ye a ko la olu ye degun ye minnu yera baara la labɛnbaw olu ta fan fɛ nka nin si tɛ foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la tumutu ka fo denmisɛnninw ka fo wolomasiri tabaw u cɛ n'a muso n'a denmisɛnw minnu ye wulikajɔ kɛ nin tile 15 kɔnɔna na tumutu n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ŋɔni kelen bɛ yen o ye ŋɔni belebeleba ye an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ olu de ka wuli k'u jɔ o la Fala ye o ye Askayi ye ou bien Skayi de don Skayi u ka wuli k'u jɔ Skayi ko la u k'a ɲɛɲini Skayi kɛra pankuru jigi so ye an bolo bi Fala ye a bɛ maaw jigi tigɛ i bɛ se k'i ka wari sara Skayi de la kalo kelen i bɛ du yɔrɔ min na i bɛ to yen tɛ taa pankuru mɔgɔw bɛ ka wari sara ka billet ta u b'a f'i ɲɛna k'a bɔra a ma dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila dɔgɔkun saba i bɛ kalo kelen kɛ yɔrɔ dɔw la i tɛ taa maa dɔw bɛ yen bi olu kan ka na ka bɔ marabolo dɔw kɔnɔna na u kɛlen don ka billet ta Askayi fɛ dɔw fana bɛ yen u kan ka taa Bamako dugu dɔw kɔnɔna na Askayi ka sira foyi t'a la ɲɛmaaw aw ye pankuru jigi sogo kuma min pankuru dayɛlɛ so kuma min fɔ a ye pankuru ɲini nin jɛrɛ sugu a tɛ se ka kɛ ni pankuru t'aw bolo degun min yera pankuru ko la zen hali o la fana sɔrɔdasiw ka fo sabula sɔrɔdasi pankuru a ye baaraba de kɛ hali sɔgɔmada in na a bɛ baara la hali bi yaasa mɔgɔw ka se ka ta ka na cogo min na nka Askayi ko an n'an da to o ŋɛɲɛ n'o ŋuŋu na dɔw nataw la ka se ka o fana ɲɛfɔ Fala n y'a f'i ɲɛna cogo min Buguni fɔlɔ min ye Joyila filanan ka taa tumutu kɛ sabanan ye premier ministre Ablaye Mayiga ale yɛrɛ ɲɛna a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a ka kuma kuncɛkɔ sa a ko sa ko min ye biennale ye a ka kan ko yɛlɛma ka don a labɛn cogo la o la ko ɲɛmaaw ko san 2027 o bɛ kɛ Bugunikaw fɛ yen san 2029 o bɛ taa kɛ Kulukoro 31 bɛ kɛ Gawokaw fɛ yen o kɛkun ye sa Buguni wo Kulukoro wo Gawo wo Fala u bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u jɔ k'u labɛn banderi taara ka di min ye Usumani Welema général de brigade a ko k'a labɛnnen don Kulukorokaw fɛ yen olu ta ye san 2029 ye u fana bɛ k'u labɛn wa min ye Gawo ye ale fana bɛna labɛnw kɛ fo ni tanuni k'a ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye anw yɛrɛ dɛmɛ an ka nin ko in na Fala ye ministère de la culture an b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye taa ni ka segin ko ɲuman o hukumu kɔnɔna na tumutu kɔnɔ monsieur le gouverneur k'a fo min ye président conseil régional ye délégation spéciale Isaka Nazim k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an jatigikɛ ani maa min kɛra an sen n'an bolo ye n'o ye so ye INPS directeur régional Fala ye an k'a fo ni maaw ye ɲuman k'i ye kana ɲinɛ u kɔ wa an kana ɲinɛ Jara Ture kɔ dɛ dumuni kun ka di on ont bien mangé là-bas keba ninnu kɔni ale ni Fala ye Vamaraw kɔni olu ma foyi sɔrɔ Fala ye jaabi kɔfɛ i gɛrɛla Buguni gouverneur la n'o ye général ye a ye min sɔrɔ k'a fɔ nisɔndiya fara nisɔndiya est-ce que a ma segin kuma ninnu ka siɲɛ 3 je le répète dɔgɔnin don sa o an ka taa n'a ye n bɛ Ala barikada Ala min dira an na Ala min y'a to an sera ka Tɔnbɔkutu sɔrɔ ka biennale 2025 kɛ Tɔnbɔkutu hɛrɛ la ka tila k'o kuncɛ hɛrɛ la n bɛ Ala barikada ni Ala barikada n bɛ foli lase an ka jamanakuntigi ma n'o ye général d'armée Asimi Goita ye a ye min kɛ Mali seko ani dɔnko la surtout ka ɲinɛ san ta k'a kɛ seko ni dɔnko san ye mais an b'a fɔ an b'a waleɲuman dɔn n b'a fɔ n b'a waleɲuman dɔn a ye danaya min fana ta k'a da an ka mara kan n'o ye Buguni mara ye ko san 2027 o biennale ko ka taa k'an fɛ Buguni donc nisɔndiya kɔni dan t'o la an bolo n bɛ ministre ɲɛma général Ablaye Mayiga n b'a fɛnɛ fo n b'a waleɲuman dɔn n b'an ka ministre bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère de la culture Mamu Dafo n bɛ Tɔnbɔkutu gouverneur fo commission d'organisation m'u fo
mais Tombouctou ka bɛɛ lajɛlen fo depuis an nana biennale nin na an dɔrɔn tɛ dɛ région bɛɛ lajɛlen vraiment a kɛra nisɔndiya dan ye a kɛra nisɔndiya dan ye parce que Tombouctou y'a jira an na vraiment an b'an ka so an ma kɔngɔ an ma ɲani an fɛn o fɛn ɲini Tombouctou an y'a bɛɛ sɔrɔ a dan ye sɔgɔma o sɔgɔma an yɛrɛ tun bɛ quartier min na Jingɛrɛ Vert dugutigi n'a ka conseiller u bɛ don an kan u n'u bolofɛnw bɛ don dɔw ye misi d'an ma dɔw ye saga d'an ma vraiment a kɛra bonya dan ye n'an sigira fana an b'a lase Bugunikaw ma vraiment an ye bonya ni nisɔndiya ni min sɔrɔ yan dan t'a la donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o la nisɔndiya yɛrɛ tɔ ye min ye an nana jɔnjɔn dira an ma vraiment an t'a dɔn an bɛ min fɔ quoi tellement que an content na an bɛ yɔrɔ min na bi Ala de b'a dɔn mais n y'o de fɔ jɔnjɔn in tɛ min kun ka gɛlɛn o ye an ka kɛnɛ kan ani maliden tɔ bɛɛ lajɛlen an ka se k'an ka Mali seko n'a dɔnko an k'o yira diɲɛ la an sera k'o min kɛ vraiment o de ye nisɔndiya yɛrɛ belebeleba ye bon n bɛ foli lase Bugunika bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ an ka maakɔrɔw la parce que an ye seko ni dɔnko an y'o mara ye an ye caman kɛ Mali seko ni dɔnko la donc vraiment m'an ka maakɔrɔw n b'u bɛɛ lajɛlen fo ni an ka maakɔrɔw fo fɛn o fɛn ye an dɛmɛ baara in na depuis phase locale la ka daminɛ an ka cercle la ka na se phase régionale ma fɛn o fɛn y'an dɛmɛ fɛn o fɛn bolofɛn taara an ka baara in na vraiment n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la mais minnu fana y'u denw to an bolo u kana ka na mara jɔyɔrɔ fa kɛnɛ in kan vraiment m'u fo m'u waleɲuman dɔn u ni ce u ni baraji u y'u denw kalifa an na u kana an ka mara jɔyɔrɔ fa vraiment n bɛ lasegin k'u ye vraiment u denw ye mara jɔyɔrɔ fa u ni ce u ni baraji mais an ka duguden bɛɛ lajɛlen fo laadalatigi an ka dugutigiw an ka diinɛ ɲɛmaaw an ka force vive denmisɛnninw n'a b'a fɔ o ma ko sifidenw ani musow an ka jɛkulu fɛn o fɛn bɛ Buguni vraiment ni parce que bɛɛ de da donna baara in na n b'u bɛɛ lajɛlen fo Buguni bɛɛ tɔgɔ la mais an ka direction régionale de la culture an ka seko ni dɔnko direction ani an ka direction tɔ bɛɛ lajɛlen parce que bɛɛ ye seko kɛ baara in na n b'u bɛɛ fo an vraiment an nisɔndiyara an wasara vraiment an bɛ Ala barika da Tombouctou kɔni an ye garijɛgɛ sɔrɔ Tombouctou la an kɔni t'a dɔn 2027 an bɛ jɔyɔrɔ min sɔrɔ dɛ mais min kɔni ma an ni ka 2027 o ye vraiment Tombouctou ye min yira an na yan bonya ni karama o y'o min lase délégation tɔ ma an fana b'an jija an ka se ka Tombouctukaw ladege vraiment o de ye laɲini yɛrɛ pour que fɛn o fɛn bɛ bɔ a ka so ka na Buguni san 2027 vraiment bɛɛ nisɔndiyalen ka sigi ka so a ka kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min bɛ kɛ kɛnɛ yiriwalen kɛnɛ bɛ nisɔndiya di bɛɛ lajɛlen ma o de ka gɛlɛn an ma donc vraiment an bɛna o baara min daminɛ an bɛ Ala deli Ala k'o baara nɔgɔya an ye an bɛ Bala deli Ala ka baara nɔgɔya an ye an bɛ Ala deli halisa Ala ka baara nɔgɔya an ye Ala ka na bonya min tara ka da an kan Ala ka na an dɛsɛ a ta fanga kɔrɔla la vraiment ani o nisɔndiya de b'an na bi vraiment an b'a fɔ Mali population bɛɛ lajɛlen Ala k'an bɛn san 2027 Buguni mara kɔnɔna la inshallah an t'a fɔ Ala kɔ a bɛ kɛ Ala ko mɛn Ala ka ɲaga d'an ma Ala ka an kan bɛn Ala ka an cɛ bɛn Tombouctukaw ani ce ani baraji. Alaye an natɔ aéroport la Gima de ye Buguni gouverneur ɲininka ko Usmanu wele Jalo la k'ale Usmanu wele de ko k'ale ɲɛna ko Clérou technicien Gima national an b'a fo min ye Tumututa ye baara ko a ɲɛna kosɛbɛ fala halisa seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na Kakɔlɔ olu kun kɛlen don k'u ka ɲɛnajɛ belebeleba sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la siɲɛ fɔlɔ o y'o sigi Kayikaw fɛ yen ko in kun cɛra nin kalo in tile 27 Kayiba Jabate kɔnɔna na min ye seko ni dɔnko Kakɔlɔ ka seko ni dɔnko ko bila bɛɛ ni kelenya minɛn kɔnɔna na
u ye ɲɔgɔndan caman kɛ a ko kɔnɔna na barosigiw fana kɛra ka taa se min ye sobolu ma ani farikolo ɲɛnajɛ o bɛɛ lajɛlen yera ko kana kan min ye Menaka gouverneur ye k'a b'a ɲini école karamɔgɔw fɛ halisa minnu ma segin ka taa u sigiyɔrɔ la Menakakaw fɛ yen a ye communiqué kɛ nin kalo in tile 29 kunungo k'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen maa bɛ yen n'o kɔni ma taa yanni janvier kalo tile 5 cɛ o k'a sɔrɔ i sera i seyɔrɔ la nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye ko n'o tɛmɛna ko maa bɛ yen n'i kɔni ma ye n'i ye école karamɔgɔ ye fala ye k'i ni ɲangini min ka kan ko o na ta ka da i kan ka kɛ ni Menaka gouverneur ye ale ka communiqué ye wolomasiri tabaw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan wulikajɔ ni cɛsiri ni waati laban ninnu kɔnɔna na sa o kɛra yɔrɔ caman ni pankuru yan n'an ka kɛlɛkɛcɛw dugumana na min ye kunnasini ko sɔgɔmada joona fɛ wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ ka yɔrɔ caman gosi fugakɛnɛ ale hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Sorobugu ye o tɛna kɛ Kitasira ye k'u ye gosili kɛ ɲininiw ni ɲɛɲininiw senfɛ kabini sɔgɔmada joona fɛ min ye pankuru ye ale yɛrɛ donna kɛlɛ kɔnɔna na Bamajɔlen juguya walekɛbaw dagayɔrɔ caman bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen walo min ye Tumutu marabolo fana na Bamajɔlen juguya walekɛbaw kɔni kun kɛlen don ka t'u bugu yɔrɔ caman na fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lere marabolo kɔnɔna na n'o ye Lere cercle ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye gosili kɛ fo Foyita kɔnɔna na Mali ale ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɔgɔmada fana joona fana fɛ bolimafɛn dɔ bɛ yen ko Caterpillar fala ye Intelitikaw fɛ yen ko dɔw fana kun ye u kun y'a lajɛ k'u bɛ o fana mugu kɛ k'o go Intelit kɔnɔna na Intakakaw fɛ yen nka min ye sufɛla la sa wolomasiri tabaw sera ka wuli ka jɔ kɛ nin ko bɛɛ lajɛlen kama yaasa ka se ka nin ko ninnu bali kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mara Lere ale min bɛ Tumutu marabolo kɔnɔna na yen fana u ye Bamajɔlen juguya walekɛbaa caman fana bɔnɛ ka bɔ caman faga wulikajɔw senfɛ u bolominɛw k'olu caman kari wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa sa ko a bɛ a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko maaw ka hakilisigi ni basigi kɛ u taalan ye armée ale labɛnnen don ka se ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin ni Bamajɔlen juguya walekɛbaw ma jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Sɛgɛkaw fɛ yen n'o o ye Dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bin taara kɛ Sɛgɛ dugu kɔnɔna na Bankas ale marabolo kɔnɔna na min ye jɛkulu marafatigi lakodɔnbali dɔw fɛ kabini juma tɛmɛnen wulikajɔ in kɔni a y'a to sa a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 17 waati Sɛgɛ dugulamaw kɔni tun bɛ kɔɲɔ dɔ de la o dugusajɛ kun n'o ani ni Noël ɲɛnajɛ maa 6 a yirala k'a fɔ ko olu fatura ko in senfɛ min ye école karamɔgɔ 2 ye u taara n'olu ye ani mobili yalaya in kɔni jugara kosɛbɛ sabula dugudenw kun hakilila tigɛlen don waati min na u b'u ka diinɛ baaraw la a n'u ka kɔɲɔkow la ko nin ko in taara se u ma u ka sigiyɔrɔ ale kɔnɔna na a kɔni a ma diya u ye sabula a ko jatigɛ bonyana kosɛbɛ k'a sɔrɔ basigi ni hakilitigɛ la tun b'u la waati min na nin baara in taara kɛ u ka dugu kɔnɔna na fala ye SNJ ale ta ko sabanan minnu bɛ yen n'olu tɛ faso ka cakɛlaw ye olu taara bilasira minisiri min bɛ farikolo ne ko biennale bɛɛ kɛra ka ban fɔma ma sa anw fɛ tumutumu bɛ yen on sont jeunes non biennale man ka kɛ fɔma kɔ dɛ a mana ouverture la a fana tun bɛ kan na de parce que ani kan donna ɲɔgɔn na dɛ kun kan ka taa dɛ biennale kɔni tun man ka fɔ ale kɔ cogo si la nka baara ta na sira fɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye SNJ ta ko sabanan maaw ye n'olu ti faso ka cakɛlaw ye a taara olu bilasira maa 700 olu de kɔni jagoyalen don nin waati in na ka taa nin baara in kɛ a bɛna fɔ sa ko ni ye nin siɲɛ fɔlɔ ye u ka ta ko 7nan hukumu kɔnɔna na nin sabanan ye mun filɛ nin n'olu ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu tɛ jamana ka baarakɛlaw ye olu kɔni sugandili senfɛ sa jamana yɛrɛ tali minnu kɛ o la sa colonel major Cɛmɔgɔ Kamara ni ale ye centre yɛrɛ n'o o ye SNJ yɛrɛ centre directeur ye ka taa se commandant Sumala Traoré ma ani maa falen wɛrɛw olu farala ɲɔgɔn kan sa ka taa nin denmisɛnnin ninnu kɔni bilasirali n'u kunbɛli kɛ ni maa minnu filɛ nin fala ye u taara ɲɔgɔndan de senfɛ ɲɔgɔndan min sigira sen kan san 2023 a yirala sa k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kɔni sugandilen filɛ nin sa u taara maa 23 539 de cɛla u bɛ bɔ an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ cɛlakaw ye 419 ye musow ye 281 ye o ɲɔgɔnna ma deli ka sɔrɔ a ko la fɔlɔ dɛ n'i ma fili muso ka se ka 281 ma o siɲɛ fɔlɔ ye nin ye o ka sɔrɔ ko in na kabini a daminɛna ko ninnu ka danfara ni tɔw ka danfara yɛrɛ bɛna na ko o de ye u kunbɛra Bafo kan kɔnɔ so n'o ye colonel So ye
k'an kuturu bɛɛ lajɛlen ale de ta ye fala ye. SNJ ale ye bolofara dɔ de fana ye min bɛ bafo kan kɔnɔna ye, wa hali sɔrɔdasiw ni polisiw mana ta u kan ka t'u ka formation de commune de base kɛ yɔrɔ minnu na, o bɛɛ lajɛlen centre o ɲɛmaaba o de ye colonel Gawusu So ye a n'a ka cɛdenw. N'i sera ye fala ye n'i t'a fɛ ka sɛgɛn i b'a fɔ ko i mago bɛ sergent Sanogo la, ale bɛ se k'i bila ka taa Sugunikura la k'i ka taa gari ta ka na n'a ye, a bɛ tila ka bɔ tuguni k'i ka taa fo Woyowayankɔ ka taa miseli ta ka na n'a ye, ale tɛ maa sɛgɛn wa, ale ka ɲi wala ye ala k'an se bafo don n ka t'i di u ma yan ka na ni yɛrɛ ye. Ko minnu donnen filɛ nin Segu marabolo kɔnɔna na bafokaw fɛ yen kalo 6 kalan de bɛna taa kɛ u kunna, yɛrɛ minɛ, faso kanu, faso danbe dɔɔni min ye fasodenɲumanya waleyaw ye, jamana tabiyaw, sɔrɔdasiya tabiyaw, mugu bɛ ci cogo di, n kan ka n jɔ min, minɔgɔla min, kɔngɔlamu, sunɔgɔlamuɲu min ye kunsigi tɛ di, kunsigi san kalo 12 ye kun dilen don lelu, cɛ fara muso ka fala ye, minanun dilen don aw ma n'o ye show ye, palaw, i yɛrɛ magoɲɛminan bɛɛ lajɛlen kɛlen don buwaraba kelen kɔnɔ k'o d'i ma, fotota tɛ yen, jata tɛ yen, telefɔni tɛ yen, soma tɛ yen, maa si tɛ yen, i ni formatɛriw de bɛ ɲɔgɔn na kalo 6 kuru kara kɔnɔna na ko k'i kɛ maa ye ka garisigɛ d'i ma, i ka faso faamu, i ka ko taabolo faamu. Min ye minisiri fɔnba ye a y'a ɲini u fɛ k'u cɛsiri k'u jija, sabula kalo 6 ka teli a ka suma, nka ni maa min y'a faamu k'a fɔ i nakun ye min ye fala ye, kalo 6 bɛ dɔgɔya i bolo, sabula i b'a fɛ ka min fɛ dɔ ka fara a kan, wa min ye SNJ yɛrɛ fana jɔyɔrɔ ye, fɔnba ye o ɲɛfɔ nin kalanko in na, ka tila k'a ɲini denmisɛnninw fɛ u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye, u ka karamɔgɔw lamɛn, u ka sɔn olu ka fɔtaw ma, u taa kun ye kalan ye, u k'u ɲɛsin o ma, u taa kun ye baara ye, baaradege ye, u k'u ɲɛsin o ma, maanifinya ni adamadenya tɔbɔtɔli u taa kunba ye o ye. A y'a ɲini u fɛ fana fɛn o fɛn bɛ yen n'u m'u faamu, karamɔgɔ ninnu bɛ yen olu de kama, u taa kun ye o de ye fala ye. Min ye bafo k'a ye fala ye, hali ciden nama i bɛ sɛgɛn ye dɛ. Kilomɛtiri 9 i b'o de taama yanni i ka se maaw ma n'i donna. K'a daminɛ u ka da la ka se maaw siyɔrɔ la kilomɛtiri 9. E yɛrɛ k'o la n'a fɔra k'e ka taa fɛn dɔ ta da la ka na siɲɛ 2. Maa an ka kɔmɔndan fo n'o ye Dɔngɔnɔn ka dangelen Dirisa Kanamba ye, ale fana ye bafo kankalanaw kɛ cɛw. Fala seliba dɔ de y'ale sɔrɔ yen, ale jɔnna formateur dɔ ka saga la quoi, ko k'a ka to saga in kunna k'a k'a kɔlɔsi, k'a daminɛ 17h fo 0h cɛ bɛ ka saga kɔlɔsi. O de ye bafo ja yɛrɛ ye. U bɛna aw lakunu ka bɔ sunɔgɔ la k'aw ka taa yɔrɔ dɔ furan. Fɛn sugu bɛɛ b'a la fala ye, nka a kɛ kun ye ka se ka kɛ maa ye. An bɛ taa fan fɛ yanni an ka don kiiri sɛbɛnw olu kɔnɔna na, Maître Muntaka Tall ka kuma b'an bolo yan sɔgɔma in na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni yɛrɛ. Fala ye, an bɛ don kiiri kɔnɔ. Fala ye kabini o don ko nin kalo in tile 22 a y'a sɔrɔ e ni ne bɛ tumutu janjo la. Kiiri daminɛna an goya fala ye. Kiiri a tɔgɔ ye ko paramufu. Paramutu in tɛ dɔwɛrɛ ye, ale ye pankuru feere yɔrɔ ye min bɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen. Baara kɛcogo ye mun ye, i bɛ pankuru san olu fɛ u bɛna n'a d'i ma, i ka sɔngɔ n'i ka fɛnw bɛɛ lajɛlen fɔlen. A yera sa k'a fɔ nin waati laban in na Mali jamana bɛ ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kɛ. E yɛrɛ y'a ye o don ko an bɔtɔ tumutu ka na ani wariko ɲɛnabɔla dɔw tun bɛ ɲɔgɔn kan mobili kɔnɔ u ye min fɔ an ye wariko la sisan. K'olu yɛrɛ wari b'u fɛ yen nka olu yɛrɛ sirannen don wari ɲɛ. Ko dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen n'i y'a ta, n'i m'a ta yɔrɔ n'a ta fan n'a ta yɔrɔ fɔ ni vérificateur ka mɔgɔ nana k'u bɛ taa n'i ye. Fala ye,
okumu kɔnɔna na jateminɛ dɔw kun kɛra k'a yira k'a fɔ sa ko min ye paramufu ye ko ale kɔni wari dunan ngulaki kiri o de bolo sigilen filɛ nin ye fo ka na se a tile 7 ye bi ye nka kiri kɛnɛ kan jamana ɲɛmaw ye wele bila maa minnu ma fala ye k'u ka n'u ɲɛfɔ n'o ye mara kɛbaa kɔrɔw ye olu minisiri kɔrɔw don faso jɔyɔrɔba kɔrɔw don cɛna kulubali ale ti maa dogolen y'an ka jamana kɔnɔ a ko fɛn o fɛn bɛ ka fɔ jamana fɛ fala ye ko jamana ma dɔrɔmɛ 1 dun a la tile 2nan ni tile 3nan ni tile 4nan na ale y'o kuma fɔ a ko fɛn min yɛrɛ bɛ ka fɔ fala ye ko a fani feere bɛɛ lajɛlen a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la mali gouvernement ale ni min ye paramufu ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko majɛ bɛ a la wa ko musaka de tara wa ko k'a fɔ ko min ye jamana ye ko ka taa daminɛ miliyari 7 la fo miliyari 11 ko jamana ye o ngalamutira ko senfɛ fala ye cɛna ko kɔni k'o tɛ tiɲɛ ye ko sabula fɛn o fɛn bɛ yen n'o donna nin ko in na sanni feere suguya senfɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛra ni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaw ka yamaruya ye fala ye ko wa k'ale bɛ se ka min fɔ ko dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen gouvernement ma bɔnɛ o la nin wari in na nin baara in na ko kuma tɛ k'a fɔ ko sefa wari miliyari 7 fo ka taa se miliyari 11 ma tiɲɛna a dɔnnen don kosɛbɛ musaka ko la han kabi musa tile tiɲɛna ye gouvernement janjo kɛ ka buramaka tile janjo kɛ fala ye maa min don transition kɔnɔna na tuma min na a y'aw bɛ fanga la a banna ko dɔ ma dɛ a ma sɔn ko dɔ ma a bɔra minisiriya la fala ye nun dabitaw n'o y'an yɛrɛ kɔrɔkɛ ye colonel major ale fana welela fala ye a ko k'a fɔ ko ale de donna bɛnbɛnbɛn na ka don ŋanamu na ka ɲɛsin faso ka fɛn ma fala ye ko ayi ko avion ko kuma min filɛ ka fɔ nin ye ko k'a fɔ ko olu ni bubu sisew ni fɛnw ye bɛnbɛnbɛn kɛ k'o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini wa ale daluya minnu b'ale bolo o daluyaw bɛɛ lajɛlen bɛ yen pôle économique ale ka chambre criminelle spécialisée min sigilen don fala ye ko in kunna o ye ministère de la défense DFM kɔrɔ n'o ye colonel major nun dabitaw wele k'a ka nin ɲɛfɔ ɲɛfɔli de senfɛ sa a ko a ma bɛnbɛnbɛn kɛ a ma bingali kɛ ale ye mun kɛ min ye pankuruko in na n'o ye embrayeur ye fala ye sɛbɛn min nana di ale ma waleya minnu b'a kɔnɔna na ale ma dɔwɛrɛ kɛ koyi surasi ɲɛmaw ale ni surasiw ka laɲini kɛra min ye ale ye o de fɔ k'o de dankɛnɛmaya fala ye ja nin kiiri in yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen wolola mun na sɛgɛsɛgɛli dɔ de kɛra ka ɲɛɲinini dɔ kɛ jamana musaka minnu tununa ani jamana musaka minnu kurutula ko maa jumɛn ye o baara kɛ an ka minisiri min tun bɛ ji ni kuran kunna n'o ye Binu Kamara ye fala ye kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko komi ale de ye nin ko bɛɛ lajɛlen audit kɛ k'a yɛrɛ na wele sa k'a ɲininka a dalakaw na don nataw la han i ko a tununa i ko wari ma ye i ko nafolo kɛra ta fala ye ninnu ko dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen ma tunu olu ma dɔrɔmɛ ta wa olu ye min fɔ a kɛra sariya ale jamana sugu ni wolomasiri tabaw ka laɲini kɔnɔna fala ye ko a kana ka nin ɲɛfɔ yaasa chambre criminelle bɛ se ka faamuyali kɛ n'a ka daluyaw ye seere wɛrɛ tɛ ale kɔ ale de audit kɛ ko ni ala sɔnna a ma an ye kibaruya sɔrɔ cogo min dɛ fale bɛ se ka don a la nka an bɛ yɔrɔ min bi Binu Kamara k'a bɛna wele mɔgɔ ni dalilu n'an bɔra yen kabini san daminɛ Maître Muntaka Tall ale y'i kɔnkɔn fa sɛbɛnw na fala ye kiiri misɛnnin fara kiiri bulonba kan parti politiques cili CNT maa 2 n'o ye Mulayi Keyita ale ni Bitɔn Mamari Kulubali ye k'olu ye bɔnfɔlɔla kuma minnu fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ka taa se maa minnu bɛ yen n'olu gɛnna ka bɔ wolomasiri tabaw ka gun kan hali Alpha Yaya olu ka kow Maître Muntaka Tall a ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na nka kununko fala ye kiiri kɛnɛ kan ko kiiritigɛlaw cybercriminalité la ko kiiri yɛrɛ kiiri banna k'a sɔrɔ kiiri ma sigi hakɛ min dira baara kan ka k'o kɔnɔ k'u bɔra o hakɛ kɔnɔ ko kiiri binna Maître Muntaka Tall ale ye kumakan dɔ ci an ma kununko ka ɲɛfɔli k'an ye an ka jɛ k'a lamɛn ko ni Maître wulila k'i sen don a la fo ka taa se jalakili minnu taara ka ɲɛsin ma an ka droniw karila Mali taara Nations Unies na nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen min ye ba Muntaka ye Segukaw ka Muntaka a ye min fɔ an ka jɛ k'a lamɛn. A'udhu billahi minal shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An badenw layidu ye juru ye a timɛni ye hɔrɔn ma wajibi ye ne de ye layidu ta ko kiriko minnu bɛ yen waati ni waati
Mbe a taabolo yira malidenw na bi masala bi boli o kan. Diɲɛ ma an don nin kiri ninnu na, fɛn ɲini ma an don a la, tɔgɔ ɲini ma an don a la. Fɛn kelen dɔrɔn wa Ala y'o seere ye, jamana marabaaw u k'a faamuya k'a fɔ mara a taabolo ɲuman a sabatili basigi jamana kɔnɔ o bɛ tɛmɛ sariya lakilini de fɛ. Bi an da bɛna se kiri 5 ma. A fɔlɔ député bulo min sigilen do furanjɛ fanga in kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko CNT, o maa 2 kirilen do. Kiri ma daminɛ bi, hakili jiginna teliya la. Biton Kulibali, Moulaye Keita, olu de bɔra ka dansago kumaw fɔ, ka dɔgɔlima kumaw fɔ, ka papali kumaw fɔ. Sariya kɛlen bɛ ka nin bɛɛ kɔ. Kuma taara ka taa n'a ye kiribulon na. An selen, an taara procureur fɛ yen fɔlɔ ka plainte kɛ. N b'a dɔw fɔ tubabukan na ka se ka faamuya. Plainte in ye kalo 3 de kɛ, ta ma bɔ, sisi ma bɔ. Sariya la n'o kɛra, i bɛ se ka jɛn plainte kɔ ka taa tigi sama ka n'a jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ. An y'o kɛ. O kɛlen, kuma fɔlɔ min fɔra an ye ko an ka $5,500,000 sara yari kiri ka daminɛ. An ko a man nɔgɔn, nka an b'a kɛ. Ala ye an dɛmɛ, an y'a kɛ. Kiri don, Octobre kalo tile 2, kiiritigɛlaw u y'a bɔ u yɛrɛ la ka kiri bila Novembre kalo tile 27 la. O sifa la, c'était avocat ye k'a fɔ a don ka jan wali a don ka surun. N'a kɛra dɔrɔn, i b'a fɔ i y'a mɛn, i bɛ foli kɛ, i b'i kɔ don. Bi, Décembre kalo tile 29 an welela. An taara an ye kuma dɔ mɛn. Maa ɲɛna k'i ko dɔn bɛ ko bɛ dɔ tɛ dɛ. An nana min mɛn ko kiiritigɛlaw yɛrɛ ye kiri bila don min na, ko ni kiri bilala o don na, ko a tɛ se ka kɛ bilen, ko don ka jan, ko bari kiri bɛ ka kan ka kɛ kalo 1 kɔnɔ. An ko an m'a fɔ aw k'a bila a la. Anw tɛ se ka aw bali ka a bila a la. Aw y'a bila a la ko a bɛ se ko la. Aw bɛna nin fɔ anw ye bi. Nin fɔ man di dɛ. Wa nin man ɲi jamana kɔnɔ. Nin man ɲi kiri la. Bari a bɛ i n'a fɔ birifili dɔ de b'i fɛ ka ta ka da maa dɔw kan, maa dɔw ye. An ko nin ko ye yɛlɛko ye wa? Nin ye kasiko ye de. Nka an ko an ka nin kuma bila yan. Baasi tɛ. Nka an ma sɛgɛn, an ma ɲina, an t'a bila. Munna? An bɛ fɛ an ka jamana kɔnɔ sariya jɔyɔrɔ ye min ye, o ka lawaleya waati bɛɛ la. Jamana ka mara sariya kɔnɔ, o tɛ fɛn ye mɔgɔ bɛ taa min delili kɛ. O ka kan ka bɔ marabaaw yɛrɛ la ka na. O tuma na anw ma bɔ sariya kɔ, an tɛ bɔ sariya kɔ, wa inshallah sariya in a bɛ lakile an ka Mali in kɔnɔ. Babu 2 o bɛ boli Musa Mara kan. Musa Mara, a fɔra ko a ye sɛbɛn min bɔ ka bila, nani t'a la, kuma gɛlɛn t'a kɔnɔ, ko a ka san 1 kaso kɛ, ko kalo 6 o bɛ juru don a la, a bɛ kalo 6 kɛ kaso la. An ko an ma sɔn. N'i ma sɔn i bɛ mun kɛ? I b'i d'appel de kɛ. An y'o kɛ, ni Ala sɔnna,
janvier kalo tile 19 a kuma bɛ taa bɔ ka bi kokura cour d'appel la ala k'o don yɛrɛ an na babu sabanan o bɛ boli partiw cili ko kan i y'a dɔn an kun taara kiriso caman na laɲini tun ye mun ye kiriso kelen ka sɔrɔ min b'a fɔ ko sɛbɛn in a bɛ taa kiriso sanfɛ ta la n'o ye cour constitutionnelle ye o fɔra sisan dossier bi sira fɛ ka taa cour constitutionnelle la n'a sera ye don min na ani min bi kɛ o ko tɔ kɔfɛ o tɛna dogo maa la a bɛ kunnafoni sɔrɔ inshallah sɔrɔdasi minnu minɛna kɔsa in na ka u bɔ sɔrɔdasiya la an ko an ka laɲini o la o ye ko fila ye n'i ye maa minɛ k'a don kaso la a kɛra kaso o kaso ye wajibi don a sagola dɔgɔtɔrɔ a n'a sagola avocat a n'o ka ɲɔgɔn ye dɔgɔtɔrɔ k'a ka bana lajɛ avocat k'a a jukɔrɔma don don o ma kɛ an k'an b'o nɔfɛ filanan n'i y'u gɛn ka bɔ sɔrɔdasiya la ka fini bɔ u kan na u kɛra mun ye u kɛra civil ye n'u kɛra civil ye marakun jumɛn b'u la sɔrɔdasiw marayɔrɔ la u bɛ taa mara civil de marayɔrɔ la u ka hakɛ ye min ye o bɛ jira u la an ye baara kɛ o fana sira kan nin yɔrɔ in n'o y'u ka hakɛ ye o ka lakile o ka di u ma na sɔrɔdasiw ta kɔfɛ gendarme colonel dɔ fana bɛ yen Alpha Yaya Sangare o fana nana gɛn ka bɔ gendarmeya la a minɛnen don nin y'a kalo 21 ye dɔɔni de b'a jɛ san 2 la an taara cour suprême la ka taa fɔ olu ye ko sariya bɛ olu wajibiya ni maa minɛna a ma kiri wajibi don a ka bila wala ka kiri wala a ka bila kalo 21 bi sariya ko de a ka bila an nana ɲin'u fɛ u ka jɔ u jɔyɔrɔ la u k'a fɔ a ka bila an b'o fana jaabi kɔnɔ nin ye kiriw bɛ yɔrɔ min na bi nka n'i ye kuma ta yanni n ka bɔ a la kuma dɔw bɛ yen ɲininkali dɔw bɛ yen a ka ɲi n k'olu jaabi maa dɔw ye ɲininkali kɛ ko mun na an ka gouvernement ni France bi ɲɔgɔn na Nations Unies na ni dati dɔw la mun na ma wuli ka taa avocaya kɛ minnu ye marifa ta jamana kama olu ka ko la mun na Algérie y'an ka dɔrɔn ni bi ma avocaya ko la nin bɛɛ jaabi ka nɔgɔn avocat tɛ se ka wuli a yɛrɛ ye ka taa da don ko la ka sɔrɔ a ma bila a la ka sɔrɔ a ma ci n'i y'o kɛ i bɛ ɲangi min ye Mali ni Faransi ta ye o tɛ kiriko ye bi a bɛ fɔ min ma ko diplomasi a b'o de la kiritigɛla da t'a la avocat da t'a la u da tɛ se ka don a la ni Mali yɛrɛ y'a bolo si maa minnu ma ko nin ye ne ka ambassadeurs ye wali nin ye ne ka cidenw ye olu dɔrɔn de da bɛ se ka don minnu ye marifa ta o ye marifa ciko kuma de ye bi o tɛ kiriko kuma ye avocat jumɛn da bɛ se ka don na bi i bɛ t'u kiri yɔrɔ jumɛn i bɛ wele ka taa kiritigɛla jumɛn fɛ yen marifa bɛ dɔw bolo marifa b'an ka sɔrɔdasiw bolo o tɛ avocat ko ye min ye dɔrɔni ko ye Mali taara ni Algérie ye diɲɛ kirisoba dɔ la a taatɔ a bolo maa minnu bɛ se ka a dɛmɛ a y'olu le yira u taara mɔgɔ m'an wele mɔgɔ m'an ɲininka maa m'an ci n bi sag'a kan n'i wulila i yɛrɛ ka t'i da don a la i ye sariya sɔsɔ i bi ɲangi ne tɛ fɛ ka don ɲangini ko la a laban ye mun ye ko yali avocat wali civil da bɛ se ka don sɔrɔdasi ko la ni sɔrɔdasi dɔ minɛna wa o jaabi fana ka nɔgɔn an ka sariyasoba n'o y'an ka constitution ye an bi UEMOA min kɔnɔ n'an ka wari bi dilan yen de
sariya yɛrɛ bi boli ni siraba minnu ye kiri kɔrɔ minnu tigɛra olu ko wajibi bilen n'i ye maa minɛ k'a ye kirimu de kɛ kirimu ye mun ye joli ko wali ko jugumanba wajibi don avocat ka k'a kɛrɛfɛ hali n'a ko a t'a fɛ hali n'a ko a t'a ta wajibi don gouvernement fɛ a ka dɔ ta ka d'a ma n'o ma kɛ kiiri tɛ se ka kɛ o de y'a kɛ ne kelen tɛ dɛ avocat caman da bɛ nin ko ninnu na sariya lakilenni na n bɛ aw fo ka kulomajɔ la hakilila dɔ faamuyara nin ko in na hakɛto b'a ka salallahu alayhi wasalam. taji ko o kɛra an taabolo ye fala ye kitakaw ko denmisɛn dɔw bɛ olu baara tɛ foyi ye ka taji suɲɛ kɔ sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw senfɛ a yera k'a fɔ sufɛ ni maa ninnu n'o ye denmisɛnninw ye station minnu bɛ kitakaw fɛ u bɛ tile bɛɛ lajɛlen su bɛɛ lajɛlen kɛ ka t'u kɔngɔw fa ye tewu n'u y'o fa ko pan tuma min na min ye 20 litres bidɔnw ye fala ye o kɛnɛ bɛ taa feere tuguni an ka dɔgɔkɛnɛw kan kita n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maaw kɔni kamana gannen don ninnu bɛ se ka nin kɛ cogo di maa si tɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri k'a ko la studio tamani ale ka laseli don sɔgɔmada in na ko kita denmisɛnnin caman bɛ yen bi k'olu kɔni donnen don taji feere la min ye waliyakaw fɛ yen waliya ale bɛ bafula bɛ fɛ fara ɲɔgɔn kan kɛlen don ka se ka kalan kɛ denmisɛnw kunna min ye fasoden ɲumanya kalan ye nin kalo in tile 27 baaraw olu daminɛna kɛrɛnkɛrɛnnen na waliya komini kɔnɔna na bafula bɛ marabolo la denmisɛnnin 100 ka bɔ waliya yɛrɛ kɔnɔna na olu de kɔni kan ka kalansen in kɛ a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye dugudenw ye min ye faso baara kɛcogo ye k'olu ɲɛf'u ye baara in sigira sen kan sa jɛkulu fɛ jɛkulu min n'o o ye ɲɛta kalanko la an ka jamana kɔnɔ musaka o bɔra famaku ale yɔrɔ ale ni danimarikaw ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ siranyɛrɛbɔ minisiri olu de wa musaka di baara in ka se ka kɛ ka tɛmɛ famaku ale fɛ fala ye nizeriyakaw fɛ yen min ye ngilɛw ka bɔksukɛla belebeleba dɔ n'a si bɛ san 36 la Anthony Joshua ko ale kɔni sen yera accident dɔ la ka bɔ min ye Ibadan ka na Lagos nizeriyakaw fɛ yen kamalen yɛrɛ kɔni a jogina dɔɔni nka maa 2 o tora accident in senfɛ sabula a ka mobili min kɔnɔ mobili nana kamiyɔnba dɔ de dasi kaki ka t'i yɛrɛ ye maa 2 minnu tun bɛ dɔ in kɔnɔ sa olu kɔni olu fatura min ye bɔksukɛla in yɛrɛ sa n'o ye ngilɛw ka bɔksukɛla ye ale kɔni jogina dɔɔni libikaw fɛ san 14 u ka fɛnkɔrɔmala yɔrɔ datugulen kɔfɛ fala ye dugudenw k'a dayɛlɛla ko tripolikaw fɛ yen n'u y'u ka musée in dayɛlɛlen ko fɛnkɔrɔ fɛn b'a kɔnɔ foyi ma k'a si la yɔrɔ yɛrɛ maracogo ɲɛlen don minan kelen tɛ yen ko maa y'o suɲɛ ka taa n'o ye ala ni wolomasiri tabaw olu ka lakɔlɔsili fɛ Allemagne gouvernement k'a bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin a ka wolomasiri tabaw ma fala ye a dɔw bɛ yen k'olu ye wara baara dɔ kɛ u ka parachutisiw sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛra sa k'a ye k'a fɔ olu kɔni ye ko kuntan dɔw kɛ min ye ja dɔw ye olu ta dɔrɔgu o yera u bolo wa min ye fanga sinamatɔn min fanga min bɛ fanga la o sinamatɔn baarakɛlaw olu n'u ka bugunatigɛw k'u bɛ k'olu yan ka fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira sa ko sɔrɔsi ka baara to ye dɛ u y'u kɔni maa minnu y'olu kɛ u y'olu kɔni kɔn kosɛbɛ nin waleya kelen nin na Ukraine ni Irisi ka kɛlɛ halisa bɛ komi na o ma ban fɔlɔ kunun ko ntɛnɛn a yira k'a fɔ ko Ukraine kaw drone 91 Vladimir Shiso fala ye n'o bɛ Novgorodkaw fɛ yen k'u tun b'a fɛ k'o bɔ baara la koyi min ye Irisilakaw ye ko nin bɛɛ kɛ kun ye min ye olu ka se ka segin u kɔ u ni Ukraine ka kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min ye Irisilakaw ye ka taa se Amerikɛnw ma u ko nanzaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu n'o ye Union Européenne fala ye o bɛ ka min fɔ ko kɛlɛ in ban sira k'o t'a ban sira ye ko ye ka dɔ fara a kan de Amerikɛnw ni Irisiw bɛɛ lajɛlen kumakan kɛra u ye sigikafɔw olu senfɛ États-Unis kaw fɛ fala ye kunun ko min ye Donald Trump ka fanga ye dollar wari miliyari 2 k'a bɛn'o de di baɲumankɛtɔnw ma ka tɛmɛ Nations Unies fɛ ko n'i ye musaka in jateminɛ sa k'a ka dɔgɔ kosɛbɛ sabula san tɔw la min ye Amerikɛnw bɛ min di a bɛ taa se dollar wari miliyari 17 ma ko 2 dilen ko Trump t'a fɛ a ka wari ka don ko la ko min bɛ taa wolo fɛnw na fɛn minnu ni maa si tɛ a ɲɛdɔn an ka jamanaw kɔnɔna na tunkaranke maa 3,000
o de fatura samba flan mugan duru kɔnɔna na Espagne ale sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'o fɔ baɲumankɛ minnu bɛ ani maa minnu bɛ tungarankew ka ko ɲɛnabɔ Espagnekaw fɛ yen u ko jigina kosɛbɛ ka tɛmɛ san tɛmɛnenw ta kan ko sabula ko sen ko maa caman bɛ taa pankuru fɛ u b'u senbɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na nin bɛ dan sigi min ye kɔkan kibaruyaw la farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ an bɛ don ale kɔnɔ sisan n'o ye CAN 2025 ye. Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Wala ye Coupe d'Afrique kɛnɛ ka kununko ntɛnɛn Mali a ye a ka papier sɔrɔ min b'a yamaruya a ka to tulon na hali bi ani Comore tun bɛ ɲɔgɔn na min ye miniti 95 tɛmɛnen n'a farankanw fu ani fu kabini anw dara ma maa ci maa man ci bɔko 3 fu ni fu siɲɛ 3 fala ye 1-1 ani Zambi 1-1 ani Maroc kunun da kɛra fu ani fu ye ani Comore min n'an y'a ba de bɛ dasi siɲɛ 2 18 la an dɛsɛra la Coupe d'Afrique kɛnɛ ka fala ye min ye Dudu Aidara ye n'o ye Amadu Aidara Dudu ye sanga 89 na fala ye ale min yɛrɛ donna ndolantan kɔnɔna na u ye carton rouge d'a ma k'a sen kɔrɔtara kojugu Mali kuru 3 anw kɔni an bɛ Maroc kɔfɛ kuru 7 b'o bolo ni Ala sɔnna a ma sa anw ka jɛkulu maaw an n'an ta n'an bila dɔn bi sabula groupe C n'o ye Nigeria ka groupe ye Tunisie ka groupe ani Uganda ka groupe olu ta n'u bila o n'o olu min bɔra o kɔnɔna na an na se k'o dɔn min ye an ka samata sɛgɛw ye n'i ye ko in ta k'a jateminɛ fala ye an kɔni kun kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de tigɛ yaasa an ka se ka se jɛkulu in ta ko filanan kɛnɛ kan nka min ye nin ko ye a kɔni taara k'an bolo da kunun ndolanci minnu kɛra sa n'i y'olu ta k'olu jateminɛ jamana minnu bɛ yen bi n'olu ka billet sɔrɔ ka ban o ye Maroc ye ale b'anw ka groupe kɔnɔ Mali anw ye filanan an ka groupe kɔnɔ Egypte groupe B kɔnɔna na ale ye fɔlɔ ye min ye Afrique du Sud kɛra filanan ye Nigeria kabini dongo olu kɔni y'u ka billet sɔrɔ fala ye Algérie fana y'a ka billet sɔrɔ olu fana qualifielen don olu de kɔni bɛ 8e de finale la fɔlɔ u sigilen don ka mun kɔnɔ sa o ye Benin ale n'a ka kuru 3 Mozambique n'a ka kuru 3 min ye Sudan n'a ka kuru 3 Angola fana kuru 2 b'ale bolo ko ninnu na kɛ meilleur 3e yɛrɛ fala ye nin waati in na fɔlɔ kuma tɛ Angola yɛrɛ ale bɛ dugu ma meilleur 3e minnu garisɛgɛ bɛ se ka bonya o la o ye Benin Mozambique Sudan ale ni Angola kuru 2 de b'ale bolo n'o tɛ tɔ bɛɛ lajɛlen kuru 3 ye bisa ndolantan minnu bɛ fala ye nɛgɛ kanɲɛ 17 waati Nigeria ni Uganda bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o wagati kelen fana na Tanzanie ani Tunisie ni min ser'o la o de ni Mali bɛ bɛn Tanzanie Tunisie o seba n'anw bɛ bɛn fala ye nɛgɛ kanɲɛ 20 Nangadef ale ni Vodou bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Benin ye Botswana ani RD Congo olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 ni Ala sɔnna a ma sa min ye Mali ye ale ka ndolanci wɛrɛ o ye janvier kalo tile 3 ye janvier kalo tile 3 in Tanzanie ale ni Tunisie ni min gagnera an n'o de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye 8e de finale la fala ye an ka balontan kɛra yɔrɔ min kunun kan an bɛ jouer o yɔrɔ kelen fana na tuguni n'o ye Casablanca kaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 19 waati o la sa anw ye jeu sigi sen kan Mali Comore Mali ko jɔn ye se sɔrɔ fala ye an y'a ye k'a fɔ maa 700 minnu ka message nana SMS fɛ an ka téléphone numéro kan maa 700 la maa 3 olu ka jaabi de ɲɛna ni bɛɛ ta ye o la sa maa fɔlɔ min ka numéro nana n'o pere jaabi bila 2000 ye ale ta ye yaasa ka se ka maa tɔ 2 olu la nisɔndiya 1000 min na ci olu fana ma donc jeu wɛrɛ a bɛ sɔn ka kɛ 8e de finale match bɛɛ lajɛlen n'Ala sɔnna ma ndolanci nataw la donc ninnu kɔni an bɛ yɔrɔ min na sisan maa min bɛ yen n'o o ka numéro fɔlɔ nana
komi numéro ti fɔ kɛnɛ kan sisan ka kaba kɛ APDP ni données à caractère a ko ka ca fala ye i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kiri la fu i sigilen dɔrɔn ko monsieur ko huissier ko mun ko cybercriminalité i bɛ taa k'i ye cɛ min ka numéro di k'a somɔgɔw ko a filɛ nin ou bien APDP yɛrɛ bɛ se ka papier da i kan ka taa n'a ye an b'a fɔ journaliste ye fala ye u k'u hakili to fɛn damadɔ la nin wagati in na n'u ye mɔgɔ mɔgɔ bugunnatigɛ sɔrɔ a ka sɛbɛn a ka numéro a siyɔrɔ a ka ko bɛ fɛn mun kan aw kana bila aw ka page kan o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye passeport carte nina carte biométrique a publieli journalistes k'a dabila sabanan ye mun ye fɛn o fɛn bɛ yen n'i t'a faamu ni mɔgɔ bugunnatigɛ sɛbɛn don APDP m'aw wele i ka faamuyali k'a la n'i ye journaliste ye ou i bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i ka faamuyali k'a ko la n'i y'i ta maaw fɛ maa minnu bɛ yen k'olu tɛ jate la a kɔnɔna kɔni i bɛ se ka degun sɔrɔ a la donc sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo fala ye an yɛrɛ ka polisi kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu b'an yɛrɛ ka da la ye n'o ye sergent chef Kante a n'a ka cɛdenw k'an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnen Dulati kɛnɛ kɛrɛfɛla la k'u fo Sinayogo ale fana ye polisi ye an b'a fana fo Tumutu kɔnɔna na polisiw ka ɲɛmaaw fala ye wolomasiri ta b'a bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Baku Kante k'a ni sɔgɔma monsieur le gouverneur contrôleur principal de police don ale de ye Tumutu gouverneur ye k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni cɛw ni baraji k'an bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ la i yɛrɛ ye Keta ala ka waati wɛrɛ yira an na. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka kotɔ mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye.